Jamiatul Islamique Ahmadiyya an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko olu kɔni ye silamɛ bolofara dɔ ye an ka jamana kɔnɔna na. Olu ye u ka sigi belebeleba 16nan kɔni ka o kɛ fɛn min ye Subankaw fɛ yen k'aw ladɔnya k'a fɔ Kulukoro mara la ko a ko kɔni kɛra gindanba ye bawo fɛn min ye jamaba kɔni bɔra ka se ka na fɛn min ye Ahmadiyya mɔgɔw ka se ka na u ka ɲɛnajɛ kɔni ka a ja u bolo. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tun bɛ bila hukumu kɔnɔna na o ye fɛn min ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na silamɛya yɛrɛ la silamɛya jɛlen hukumu kɔnɔna na ka se ka a bila o hukumu kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ an ka kunnafoni ɲɛnama minnu tun b'a ko kɛnɛ kan an ka jɛ ka laseli minnu ni u ye o sɔrɔ k'o lamɛn. Jalisa ne bɛ mɔgɔninfin kelen kelen bɛɛ wele ka na i kana jalisa assisté i ye silamɛ ye o i ye chrétien ye o i ye yahudiya ye o i n t'a si la hali y'o ye ne b'a ɲini fɛ i kana jalisa lajɛ a b'a tɔ i bɛ da silamɛya ka tiɲɛtigiya de la. Jalisa maa o maa bɛna ka na kɛ ka kɔrɔ hali ye silamɛ ye nafa belebele min b'a la a bɛ dɔ fara i ka ruhaniya yɛrɛ kan fɔlɔ. Tile saba in kɔnɔna na an sera ka ala ko yɛrɛ ɲuman a bɛ taa cogo min na adamadenya yɛrɛ bɛ taa cogo di adamaden kan ka balo dugukolo kan cogo di adamaden dara dugukolo kan kun jumɛn kosɔn an sera k'olu wɔlɔwɔlɔw caman di nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A bɛɛ lajɛlen kɔni ye surafana sɔrɔla i bɛ taa surafana min dɔ di i ka somɔgɔw fana ma n'o bɛ dɔ fara olu fana kan ala ko yɛrɛ dɔnniw kan ala ko yɛrɛ kanu yɛrɛ kan. I y'a dɔn jalisa d'abord a kɛ kun ye silamɛw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka sari ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛ kun ye de mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn parce que ɲɔgɔn dɔn de bɛ kanu ye kanu fana de b'a to fɛn caman bɛ yen o bɛ nɔgɔya. Bon welewelekan min bɛ o ye kanu de fo se ka ɲa kanu kɔ n'i y'a ye diinɛ jɛnsɛra kanu don parce que kanu na an bɛ ɲɔgɔn kun an tɛ ɲɔgɔn de fɔ ye kanu na donc o kanu in n'o na an ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɛlɛw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ nɔgɔya.